wala tuzuru leka dolo datugula kasara de benya sima accident jugu bala nafuro kiya bala fanga kiya bala ye fama ye fanga ka kiya nafuro ka kasara fokata sin ni kasara ni ma be bala accident jugu bala chunga saya bala dawla ka bi wati ne kila be bala wala lebe mo chama ye togo bula dawla bula ibaye o togo do dawla be ka bi dolo be ni dolo datugula ika cheni sira ibe tugo de ko ibe tula ka che wala na mo bala ka dolo do aya balma ke ahmadu ko mo aya wele bo mo got sika na furo soro mo got sika togo soro ka dawla soro ka soro ka dolo datugula o sika ka fiyo wa ibe mo chama ye o ka na furo be chien dolo de bake ibe mo chama ye dawla be dolo de bake ibe mo chama ye ibe fama yala o ka fanga be chien dolo de bake wala na mago bala ka sira ka dolo do ana audion ka dolo do dibe san fora ma bakora ka be tabaka ka aya balma ke ahmadu kumu bosomori aya wele malikono malikoka abi ka dolo lagya ki to sigoro la ka soro ama ken geleyai labe munun kanga ke ka dolo la be sika beke kasema nala sonama ibi ka langene so na fo mago bala chubaben aw be dese bara be dese bolete bara soro do be furu nyino to furu soro do ka papier ko geleya bala dolo be sika geleya do ni bela adama de ka soro sira be ani ka langene be dolo be sika be datu wala na mago be aka dolo la ka sira sami kadida sami madida ko do ka sika labenke ka